بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم خبر اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما لما دمست بلا جبر مليكنا مليك كان غفلني ولنا نومي أو بلا جلني أو ملنتي سجهاتي من حبي أكتم تقصبك أم لا جي أنا جمكان أولو كنكا جمكان ansigle flem kan ore to ko doni baw ka kene alebe wole bla karamago ma malimatu fukata se una nyogona ma kana nga kuma alislamiyat tatugo nyimo kan fukata se adamadiya yere ketugo nyimo kan bi ala sonama amena kuma tamu ka doni baw ka kene o de furu nyogoma uche janfay ni tambili sabula furu chiene lobi société chiena mune be na ni be janfa ankara mɔgɔ bina da dun nuna ko wala aw ni an bɛɛ lajɛlen mɔgɔ min bɛ an bolo kɔrɔ bi invité la o tɛ maa dogoli Mali kɔnɔ ale Zikiri Balamin Traoré i n'a fɔ ni ko zikiri ko alkuranɛ ni ko zikiri ko kalan a bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn na an ye wele bila an karamɔgɔ ma bi Zikiri Balamin Traoré a ka na an ka jɛn ka masala ni thème belebele ye o kan Zikiri Balamin Traoré ale yɛrɛ kalanyɔrɔtigi ye kalanyɔrɔ min n'o tɔgɔ Usmana Bulu Fani ka bɔ Lafiyabugu terminus la ale o directeur ye ni wagati in inshallah kalanyɔrɔ b'a bolo kuranɛ durusi yɔrɔ b'a bolo fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma fɛn fɛn bɛ diinɛ concerné ala sɔnna ma a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ Balamin Traoré bolo ni wagati in na donc an bɛna kuma di an karamɔgɔ yɛrɛ ma a ka foli bila an filɛbagaw ani a kanubagaw la DMS TV o sanfɛla la. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد إليه يسعد كلم الطيب وعمل صالح يرفعه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. على كان بطول بي يا ربي أمينكم من فعلك سبتي منكم من فو يا ربي ما جينا على في يا ربي على كاتو كمان نونك على سيرو لا امين يا ربي سيجوي اتكيو انا بارك الله ولا بركه دو انك بارولا صلى على محمد امي فول جابي وعليكم السلام. Alhamdulillah o kɔfɛ an b'a ɲini an kanubagaw fɛ DMS TV sanfɛ a ka taa an ka page aimé ko abonné ka tila ka j'aime bila a kɔrɔ ani commentaire a ka a partager fana ni ala sɔnna ma o kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ k'aw sen don an ka jɛmukanw na minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ dɛmɛbaga jɛkulu numéro minnu bɛ ka tɛmɛ écran sanfɛ ni wagati in na a b'olu ta ka ca ala fɛ ani an ka ɲɛmaya bolo maaw ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ segin ka na karamɔgɔ fanfɛla la toujours an ka thème n'o ye janfa ye furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ sɔmi an ka da don furu ɲɔgɔnmaw yɛrɛ la an bɛ se ka dɔn janfa yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ. Masha Allah janfa ala yɛrɛ kumara janfa kan janfa jaabi ye fɛn min kɛ o ye ɲɛkisɛ de ye tɔgɔ di ala ko ya'lam kainatal a'yuni fɛn minnu bɛ ɲɛkisɛ kɔnɔna na ala b'u dɔn donc ni janfa dusukuna fɛn min dusukuna ko a jaabi na ɲɛ de kan donc ni janfa mɔgɔ ni fɛ k'a dɔn kuma bɛ n'a bɛ kuma la n'a b'a ɲɛ kɛrɛ bɔ ka kɛrɛfɛla filɛ o b'a yɛrɛ k'o tigi janfati de ala kɛra o f'an ye sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ min b'a ɲɛ kɛrɛ bɔ kuma bɛɛ ɲɛ kɛrɛ bɔ ka di mɔgɔ min n'a bɛ kuma la a b'a ɲɛ kɛrɛ de bɔ o ye janfati ye ala ye mun fɔ janfati kan a ko inna allaha la yuhibbul kha'inin ko ni ala tɛ janfati fɛ ala bɛ bagan fɛ ala bɛ adamaden fɛ ala man jugu mais a tɛ fɛn min fɛ o janfa ye mɔgɔ min kɛra janfati dɔrɔn a bila i kunna ko ala t'a fɛ ala man jugu dɛ mais ala tɛ janfati fɛ dɛ wulu n'a ka wulu ye ala b'a fɛ lɛ n'a ka lɛ a bɛ haramu ɲɔgɔn de ma mais ala b'a fɛ mais ala tɛ fɛn min fɛ o ye janfa de a tɛ janfati fɛ. ayiwa alhamdulillah janfa de ye fɛn ye ala tɛ fɛn min fɛ.
o tɛmɛlen kɔfɛ karamɔgɔ an bɛ don an ka babu yɛrɛ bakuruba kɔnɔna la janfa ye sigiyɔrɔma joli bɛ janfa ye suguya ni suguya jumɛn ni jumɛn alhamdulillah janfa bakuruba kelen fɛn kelen pe de don mais a bɛ se ka ci ka taa ci yɔrɔ caman na par exemple n'i ko ko janfa a bɛ fɔlɔ jumɛn na jɛkulu parce que n'i ko jɛkulu fɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ muso b'a den janfa den b'a cɛ janfa masa bɛ den janfa den bɛ masa janfa den mana fɛn ye ba mana fɛn ye den bolo den na diɲɛ kama k'a to a la min y'a tiɲɛ fɛn ye sini ma sinikɛnɛ ma o ye janfa dɔ de ye o janfa tɛ kɛnɛ kan donc par exemple den ko ta ekɔli la e y'o ja bolo den diɲɛ kama k'a to so kɔnɔ a kɛra kalanbali ye jɔn y'a janfa masa den bɛ jogo dɔ ka jogo min ye jogo ye jogo min man ɲi a diɲɛ kama e y'a to a la e tɛna to si ye e fatura k'a to yen ani jogo jugu in kɔrɔbayara par exemple ka accident ta ni a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw jɔn ye den janfa ni den ma mara sɔrɔ a ba bolo a fa bolo a y'a janfa donc o de kosɔn ko ba bɛ den janfa ni yɔrɔ de don mais a ka girin f'i k'a expliquer. d'accord ayiwa an ka thème yɛrɛ bɛ mun kan bi o de ye cɛ minnu bɛ u musow janfa walima muso minnu bɛ u cɛw janfa furu kɔnɔna la muso minnu b'u cɛw janfa olu ka e bɛ se ka mun fɔ an ye o kan fo ka taa se a kiti n'a ɲɔgɔn na. alhamdulillah ala y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ne b'o dɔn e b'o dɔn an t'a ta yɔrɔ janya an b'a ta yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min ka surun n'i y'a mɛn wajulikɛla ka wajulu bɛ mɔgɔ b'a fɔ k'u bɛ i critiquer a ta yɔrɔ de man ɲɛ n'i y'a ta hadisa sahali na walima ka ta kuranɛ sahali na walima k'a ta mɔgɔw ni hakili ni fɛn min bɛ bɛn a ka ca ala fɛ k'o kumakan bɛ sabati sɔrɔ surtout yusufu n'o Seydina Yusuf ka suran ye n'i y'a lajɛ kuma in bakuruba bɛ cɛ ni muso ka janfa de kan parce que mama Zuleyika a tun bɛ fɛ k'a cɛ de janfa Seydina Yusuf kama n'i ye nin fɔ dɔrɔn mɔgɔw y'o jaw ye e yɛrɛ b'a ye donc o yɛrɛ ye fɛn ye min ye leçon ye ka bila diɲɛ kɔnɔ sani prophète kana ka bila diɲɛ kɔnɔ sani kira dɔw bɛ yen i n'a fɔ Seydina Musa ninnu Zalikifili ninnu Seydina Yahya ninnu Seydina Idrisi ninnu a tɔgɔ Seydina Suleiman Seydina Dawud nin kɛra ka k'olu bɛɛ ɲɛ n'a bɔra Idris ni Nuhu na Yusuf ka kɔrɔ ni nin caman ye est-ce que y'a faamu mais Yusuf ka kisa in a ma bɔ hadamadenw kɔnɔ mais a su o ye janfa de ye kɛra cɛ ni muso cɛ ko in puriya ye de parce que ala ye Yusuf bɔ kɔlɔn kɔnɔ balimaw ka janfa de y'a bila kɔlɔn kɔnɔ o ye janfa kelen ye ala nana n'a ye a nana kɛ jɔn ye a bɔra jɔnya la ka taa bila sangaso kɔnɔ mun y'a bɔ sangaso kɔnɔ ka na n'a ye kaso kɔnɔ janfa de y'o kɛ donc janfa tuma dɔ la a ka ɲi yɛrɛ parce que ni janfara n'a sɔrɔ ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o janfa ala b'a yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ de mais tellement mun ka bi n'o ye furuɲɔgɔnmaw ka janfa ye an bɛ mun f'o la ala ko kɔrɔna kɔnɔ sɔrɔ Yusufu la a ko zalika liya'lama anni lam aqunuhu bil ghaibi wa anna allaha la yuhibbul ka'idil ka'inin a ko ale Yusuf don min na masakɛ ko a ma ale bɔ kaso la ale ma sɔn ka bɔ kaso la ko fo u ye fɛn min fɔ ale ma n'o a ye k'ale y'a matigi kɛ janfa a muso la fo o ka dangɛnɛmaya matigi kɛ muso ye mun fɔ a ko al'ana hasal haqqu a ko wallahi tiɲɛ san kɔni tiɲɛ bangera ne de tun ye nkalon da Yusufu la ne de tun y'a ɲini ne de tun ye Yusufu ɲini n yɛrɛ ni mun ye maa banna sisan de tiɲɛ bangera Yusufu ta de ye tiɲɛ ye o kɛlen Seydina Yusufu bɔra kaso la ka na kiiritigɛyɔrɔ la a ye mun fɔ a ko ale ye nin kɛ de kɛra mun ma ale ma kɛ ka muso in maloya dɛ a ko k'ale y'a kɛ de pour que cɛ k'a dɔn n'o y'ale matigikɛ ye k'ale m'a janfa a muso la janfa ka jugu koyi a bɛ mɔgɔ don kaso la a bɛ mɔgɔ ka nafolo ci a bɛ mɔgɔ ka baara ci a bɛ mɔgɔ ka hɔrɔnya ci a bɛ adamaden bɔ n'a nin na janfa bɛ nin bɛɛ kɛ adamaden na. Donc nga jugu ni janfa bɛɛ ye o de ye furuɲɔgɔnw ka janfa ye o de Seydina Yusuf se kaso la parce que cɛ y'a ye k'a fɔ ko Yusuf y'ale janfa ale muso la a ye Yusuf don kaso la a nana bɔ a kalama k'a fɔ ko Yusuf m'ale janfa k'ale muso de y'a janfa a muso nege bɔra a la ja janfa bɛ na ni nege bɔli ye mais janfaw bɛ na cogo di walima Aïcha
aw be 30 minutes min da aw ma no kala mo ngata an so ke kelemo ni ko do aw na aka do aw na ngata na la so cameraman ba fa masha Allah janfa e fendo di yi malé ma fam ko sobe malé ma janfa fam malé me ko do yi abu wono ko ti janfa e ka so ro janfa e ina fanga zana do be ko nyebi nyira be ko nyete nyefara ni janfa kuma ni mo do mo min kama ni uyi e o tigi ko bo kasa en ni de bitaye fe o be tanyo fe en o manga jeka ku ke do takala mo no ke aya janfa di aya dangina maya janfa di dakene aba idna fen dakene ga clarity o ya bole janfa lo men ya dugni aba du wala muna ande ga sabu na nyon don na so ga fo janfa ta fa yake comme on sabaje voilà comme on sabaje kilima kum fe ni be janfa kuma di ni be zana o di mun do janfa kon nana mais mu ko be mun ambi ambe no wati ma no 31 janfa wati di ni subhanallah watu temena mo yi 31 du jaw di o le premier ibni musoro shuyo kulula subhanallah 31 o 31 an de la do warba flaso lo tan musoro faga ha bila warba flaso la ala mame 31 fe anya ya du jaw la le premier la muso be jigala wuli kana chele to ka boaka ka ile janfa soro kan musoro bora ka ya plaqué hasbunallahu wa ni'mal wakeel ya yi muso ye posole ku chaw kono 31 sou wallahi aga tem wati nyana ka be ni wati ma ka kuma muso fe ka kuma chaw fe cheke horoyi edi muso fulu ki ba fe anana e kaso bon mi jago ga di ma fulu ti jago e ali bi kaso ni 31 ka di ni muso ka 31 chete wi ne sorti do akabo naw se gna non fe kele be mi mais elle tout son là ka shia sanga dama ni jiye dama ka ta shi kin fe janfa non e ta muna kana maka salete ali mu che muso sirifini ni muso che sirifini ni ne fini fara la doro le bubi ala kana to mu me fini fara a folo aka chane na folo janfa ni fini e ka fini ne ka fini edi ne e fara la ne fara le bubi yake e ka fini ni di ne fara la e le bubi donc on mi fo kuma la sunya la ka ye ka fo janfa ale de be ka sababu la bilibili baye aramadin ka furbe tie abe ka sababu la bilibili baye aramadin ka hore abe tie abe ka sababu la bilibili baye hali masake ka masabe tie abe ka sababu la bilibili baye hali don bandike wo mokola abe ka sababu la bilibili baye aramadin ndiki bo alala ako inna allaha la yuhibbul qa'inin kone ala te janfati fe wa anta ka plan réussi plan be janfati bulu a beta jila ne janfa o janfa e aba mo min janfa na tigi bulu ba ala bulu o tigi te janfati ita soro wala ba mama ba fogo ni be janfa kolonsi yawo ki ka fere voilà ko kono jugu yiri ko be kare ayre kono ye janfa ko moro atirisi adamna la yake mo mina o tigi bi toro na kunchela iba ye janfa kidi bi toro mais ni ye janfa sira mo mina ka turala molo la yarabi bala kili mais ni mo mi ka fa turala ka so la yarabi te yo so tigi re janfa mo di ala mi mo sare ga wala de ni shi ke mo janfa la ni mo ko bi janfa bi soro de mala e mu fa ni korane kono soto anfal aku inna allaha la yuhibbul qa'inin kuni alanti janfa ti fe soto yusufu wa mfo wa aku wa anna allaha la yahdi kaydil qa'inin kuni alanti janfa ti ka plan réussi plan babulu ni ala ta réussi ayi balma mo yo nyogo janfa ayi balma mo yo nyogo faga war no fe o janfa di ru al conseil na mumé de sans fait là no maraka kenyi atele de afaka aka war no fe a janfa de ka bonanina mais minga jugumin be o de furu ya janfa e parce que e mani muso janfa shekeli adiga furu la metkeli bila de e mani che janfa shekeli muso ka che janfa o ka juguni che muso ka che janfa e voilà parce que muso c'est unique muso dabalu mo kene kama muso yi minen do di tike were manga do akono mais che minen bi tike ubi se ka jalila ala daninke amakeni akor rijalu qawamun ala nisa
fo muso fana k'a dɔn ni tɛ fɛ cɛ k'i janfa système dɔ bɛ yen n'i y'olu kɛ a ka ca ala fɛ cɛ hɔrɔn t'i janfa o système jumɛn ye e bɛ fɛn fɛn kɛ i ni ka ala cɛ i cɛ bɔ a kalama a degela la kabi furu daminɛ wallahi ne hɔrɔn don a b'i bɔ a kalama n'a b'i bɔ a kalama ala b'i bɔ a kalama mais e t'i i cɛ bɔ i ka kow kalama e b'i ka ko kɛ kelen par exemple n'a fɔ whatsapp tile in na whatsapp tile la whatsapp yɛrɛ de kan ka bɔ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔdi bɔ téléphone ko la ni kɔdi bɔra caman ta la kɔdi kan bɔ téléphone ko la dɛ nin bɛɛ bɛ janfa de kɔnɔ dɛ yɛrɛ ka téléphone mana sonné ni wuli sɛnɛ masha Allah o bɛɛ de ye janfa in ye dɛ janfa bara min b'an ka so ni bombe don n'a b'an ka so téléphone de don n'a expliqué don o don du bɛ ci subhanallah mais an kelen bɛ ka wari don janfa bara la iPhone 12 iPhone 13 ninnu ka wari don la an yɛrɛ ka wari don janfa bara la bombe b'a kɔnɔ ka n'a bila an ka so an b'a bila an poche kɔnɔ an b'a bila an ka kungolobana kɔrɔ an b'a don an ka courant na an b'a don an ka fɛn bɛɛ la k'a sɔrɔ bombe de don an yɛrɛ de y'a san n'a expliqué du bɛ ci kana mankan téléphone na dɛ kana mankan téléphone na ni an ye ja dɔw ye tiɲɛ don tiɲɛ tɛ o cɛ ka téléphone bɛ suni kɛnɛ ma a kana jama bɛ boli kɛ ni hɛrɛ ye hasbunallahu wa ni'mal wakil karamɔgɔ cɛ kana kɔdi i ka téléphone na ni dali b'i yɛrɛ la kana kɔdi k'a la téléphone ye baara kɛ i bɛna nin ye fɛn ɲuman don adamaden de b'a kɛ bombe ye k'a bila a yɛrɛ la n'a cira a b'i ka hɔrɔnya tiɲɛ tubabu b'o de fɔ ko science sans conscience n'a kɛ yɔrɔ in de la donc a man ɲi janfa fɔlɔ o de ye furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ boli ni ɲɔgɔn cɛ normalement cɛ ni muso kan ka jɛ téléphone kelen de la ni ko b'a cogo la hali n'a sɔrɔ a ka connecté ɲɔgɔn na aw fila bɛɛ ka ɲɔgɔn ko kalama aw dusukun de ye kelen ye n'o dusukun de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ saba kelen ye ka ji bɔ o ji de bɛ kɛ furu ye n'o y'an denw ye voilà maintenant ni ne dusukun jɛlen don e dusukun jɛlen tɛ fili tɛ ɲɛ a ma nɔgɔ fili tɛ ɲɛ TMS TV lajɛbagaw halisa bi thème in ka di kosɛbɛ ani mɔgɔ min fana bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Balawin Traoré Lafiyabugu ale fana a bɛ thème in maîtriser kosɛbɛ donc an bɛ aw fo halisa k'a ɲini aw fɛ a ka taa an ka page aimer ko abonner ka tila ka partager inchallah an kanubagaw an tɛ sɛgɛn aw weleli la aw minnu bɛ fɛ aw sen don an ka jɛmukan ninnu na a kɛra sponsoring ye fo ka taa se partenariat n'a ɲɔgɔnnaw ma dayɛlɛlen don aw bɛɛ lajɛlen ye numéro minnu bɛ ka tɛmɛ écran duguma a bɛ olu ta ni Ala sɔnna a ma ani an ka ɲɛmaya bulon maaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ taga halisa karamɔgɔ fanfɛla la karamɔgɔ an ma ban dɛ janfa halisa an ka taa n'a ye cɛ bɛ janfa donc an ka taa cɛw fɛ fɔlɔ après on revient cɛw bɛ musow janfa cogoya jumɛn ni cogoya jumɛn téléphone kɔfɛ i n'a fɔ ka est-ce que cɛ minnu b'a fɔ o musow fana ye ko n bɛ taga nin yɔrɔ in na walima minnu b'u musow janfa ka muso wɛrɛ furu dagara muso caman furu dagara cɛ an bɛ mun y'an karamɔgɔw fana da ko ni muso bɛnna mun n'a daminɛ la n'i m'a bɔ a sira fɛ o janfa o ko bɛ cogo di alhamdulillah ala ka bɛnkan ka bon ni muso ka bɛnkan ye ala ka bɛnkan ka bon ni adamadenw ka bɛnkan ye janfa ye fɛn de min bɛ sariya kɔfɛ min bɛ sariya kɔfɛ kɔrɔnɛ bɛ naqisu bɛ mankusu bɛ yen ala tun bɛ fɛn dɔ fɔ a y'a wuli a nana ni fɛn wɛrɛ ye ne de tun n'i ma i furu kuma karisa vraiment n'i y'i furu kelen mais ala ye fɛn wɛrɛ daga ne nana ye o kan ka kɛ a karisa ne de tun b'i furu kelen nka tiɲɛ na n ye fɛn wɛrɛ ye n donn'o la a karisa bɔ ne sarana k'a f'i ye ne ye fɛn wɛrɛ ye n bɛ mɔgɔ ci ma a karisa ne sarana k'a f'i ye ayiwa a kɛra ka ban dɛ ka da nin kun in kan ka da nin kun in kan o tɛ se ka don janfa kɔnɔ sabula o dagalen don ala subhanahu wa taala fɛ o tɛ bɛn o muso ma mɛ ci dɛ ni janfa tɛ e bɛ se ka taa muso wɛrɛ furu cogo di ni muso bɛ a tɛ bɔ a kalama voilà parce que muso dɔw bɛ yen nɔ i ka kuma diyara ne ye kojugu nin thème in man ka surunya quoi muso dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɛ wara de y'u cɛ bolo muso man ka kɛ kulu ye muso man ka kɛ wara ye muso kan ka kɛ misinɛni de bisini a cɛ bolo muso man ka kɛ i n'a fɔ volcan muso kan ka kɛ jisuma de ye a cɛ bolo i b'a ye n'i kɛra jisuma y'i cɛ bolo cɛ tɛ a bénéficier dɛ o e yɛrɛ bɛ tila ka segin k'o bénéficier tuguni a fɔlɔ cɛ bɛ fɛn fɛn kɛ n'a jagɛlɛlen don i la a b'a f'i ye wala a tɛ siri ɲɛ mais e ye cɛ lasira i yɛrɛ ye k'i yɛrɛ kɛ volcan ye a bɛ mɔgɔ si tɛ sɔn ka i ka jɔ jelibaga ɲɛ o
fɛn min ye jini bi jɔ mais n'a kun kɛra jisuma ala ye min fɔ a ye i ma jigin cɛ kɔrɔ i ka kɛ sumalen kana kɛ kalama ye a b'a f'i ye kɛ parce que a tɛ siriɲɛ o ne ye an b'a dogo i la an bɛ siriɲɛ de o ala ka sariya de don o ye kelen ye a filanan ne muso kɛra mɔgɔ ye min madala cɛ kɔrɔ ka bila a cɛ ni dugumala cɛ a ka ca ala fɛ hali ne cɛ ye muso wɛrɛ ta n'o ma k'ale muso ɲɔgɔn ye a y'a ta yɔrɔ min na gangalan a b'a bila yɔrɔ la gangalan qualité de bi ala o tununa adamadenw na an baw bɛ nin de faamu o kosɔn u t'u cɛ bali muso wɛrɛ furu la n'u ni dali min yɛrɛ la ka ban kana bali k'i cɛ bali muso wɛrɛ furu la n'a y'a ta walayi baara don baara bɛ tila ka yɛlɛma ka segin ka na fɔlɔ fɛ yen an y'o misaliya camanw ye mais e dalen t'i yɛrɛ la e tɛ se cɛla donna ne cɛ kuma n'i fɛ i bɛ dimi ne cɛ kuma n'i fɛ i bɛ ɲɛmuru bɔ i bɛ bɔ i tɛ taa cɛ la don o don donni a caman siranya fana tɛ bɔ muso minnu bɛ nalen sabula o t'an ka thème ye mais non ba thème don parce que jafa bɔra minnu na quoi awɔ muso caman fana bɛ ban a cɛ ka muso wɛrɛ furu ma ka d'a kan bi sinaya de tiɲɛna muso dɔw bɛ na fɔlɔ ta an baw b'a fɔ olu bɛ na u bɛ sigi de i den yɛrɛ tun tɛ wele karisa anw filɛ anw bibi anw faso la a tɛ kuli k'a fɔ i fa ma ko nin de ye n fa ye ne bɛ exemple ta ne yɛrɛ kan pour que mɔgɔ caman k'a dɔn ko ne fa de nin ye karisa ye fo a banna wagati min na n'o tɛ mɔgɔ caman tun tɛ ne fa dɔn ne fa dɔgɔninw u b'olu de dɔn ne fa ye ne ko ne fa ko ka nin ye fa de ne ko awɔ i m'a ye o ye duba n'a a kɛcogo ye parce que ni du kɛra cogo min na den tɛ wele a den na den caman wele u ba sinamuso denw de la pour que dɔw yɛrɛ k'a dɔn k'u ba ye u ba ye fo n'u ka furu kuma sera e kuma laɲini mun fɛ kuma laɲini ye mun ye sabula musow de ye sinaya tiɲɛ dɔw bɛ na e ka bɔ ne ka sigi de ne m'a faamu muso ma sinaya tiɲɛ ma daminɛ bi o furu kɛra o kan n bɛna exemple dɔ d'i ma a b'i lafiya sisan sallallahu alaihi wa sallam alakira ba ka sallallahu alaihi wa sallam kira musow delila ka bololanɛgɛ kɛlɛ dɔ kɛ kira musow kilera ɲɔgɔn na olu ta kun ka jugu ni anw ta ye sabula an ka cɛw ye photocopie de ye min ye original ye muhamadu rasulillah walayi i kɛra cɛ fɛ cogo o cogo ni ala kɛra ni bɛɛ ye cɛ la ala kɛra kama sallallahu alaihi wa sallam o mɔgɔ baden kɛra ala kɛra dɔ furu dɔ ma ko n tɛ se ka supporter parce que ne bolo ko mɔgɔ min don o tɛ nin ye n tɛ se ka supporter a tigi y'i bolo da muso in na a y'a tigi bolo ta ka kɛ ko kun kep n'o ye Zeyidu ye Zeyinabu y'o kɛ mun na ko n tɛ se k'i supporter parce que ni k'e don ne y'a miiri cɛ min ye i t'o bɔ foyi la ne fa t'o bɔ cɛ t'a bɔ i bɛ cɛ cɛ dɔ k'a ka farin a ka farin n'o ye cɛ cɛ bɛ siran ala ɲɛ a bɛ siran ala ka tɛmɛ o kan cɛ cɛ sabalilen don a sabalilen don ka tɛmɛ i kan cɛw cɛ bɛ ala dɔn a bɛ ala dɔn n'i ye cɛw cɛ bɛ yen nɔ k'a fɔ k'i fɔnisere ala kɛra ye fɔnisere n'i ye sallallahu alaihi wa sallam fɔnisere y'a kama a b'a ka fini bɔ k'a di sallallahu alaihi wa sallam ale min ka fisa cɛ bɛɛ ye ale muso bɛ kɛlɛ ka tɛmɛ cɛ bɛɛ kan muhamadu rasulillah mais a muso ye kɛlɛ kɛ mais a ye a ka kiraya yafa kɛ k'a dafa n'o nana k'i bɛ jɔn de fɛ i bɛ nin fɔ an ye dɛ anw bɛɛ bɛ e de fɛ mais e bɛ jɔn fɛ parce que e bɛ mɔgɔ min fɛ ala b'o de fɛ anw na sallallahu alaihi wa sallam ala kɛra kɛra mɔgɔ min fɛ ala yɛrɛ b'o tigi de fɛ parce que ala bɛ ala kɛra de fɛ sallallahu alaihi wa sallam ala bɛ ka ala kɛra dusukun de suit ala kɛra dusukun mana fɛn min fɔ ala b'o de fɛ kɛra dusukun mana y'i kɔn ala y'i kɔn kɛra dusukun mana k'i fɛ ala bɛ k'i fɛ i bɛ jɔn de fɛ anw na pour que an ka dɔn ala bɛ min fɛ sallallahu alaihi wa sallam a ko ko su in na n b'a yira o bɛɛ la sini dugu mana jɛ résultat bɛ bɔ sallallahu alaihi wa sallam su fɛ yɔrɔ anw don waati dɔ b'anw na n'a y'an ja ni muso ka don ye tile fila ye n ta ye tile fila ye o tɛ kira la sallallahu alaihi wa sallam ale de kilen ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan o t'ale la susi ayi ale labilalen de don sallallahu alaihi wa sallam ale ka sariya ni mɔgɔ tɔw ka sariya tɛ kelen khususiya bɛ yen umumiya bɛ yen khususiya ye mun ye minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don ni nabi sallallahu alaihi wa sallam ale kɛra kelen pe ye fɛn minnu bɛ yen k'olu partagelen don ani mɔgɔ tɔw cɛ olu fana bɛ yen i m'a ye muso ye kɔnɔntɔn ye yan dɔw ko ko muso furulen bɛɛ 11 dɔw ko ko 12 e tɛ se k'o kɛ ne tɛ se k'o kɛ ka tila ka tilen mais ala y'a kɛ a kilenna a tanuna n'a ye sallallahu alaihi wa sallam o su o donna muso bɛɛ kan cɛw kan ka lamɛn ka leçon ta nin na de a donna muso bɛɛ kan a ye min ye a ko ne b'e de fɛ koyi ne ba ne b'e de fɛ pourtant a b'a fɛ ko bon ni bolonkɛ ye ne kanu seereya ye a minɛ dɔnnibɔ dɔ ko tamadɔ de kun don dɔnnibɔ dɔ b'a ye ko tamasiyɛn fɛn dɔ de kun don mais bɛn kɛra min kan ka caya o bolonkɛ de ye a y'a d'u ma
muso kɔnɔ in kelen a mun n'a bɛɛ fɛ yen a ye bolola ne ka d'a bɛɛ ma ko n bɛ de fɛ sini ni dugu jɛra i ka pewu yira n bɛna ɲuman ko affiche ɲuman mun ye i b'a fɔ cogo di ka affiche affichage de tun b'a la kɛrɛfɛ o don sɔgɔma sallallahu alaihi wa sallam kiraba bɔra sallallahu alaihi wa sallam ni tile bɔra kira ka bɔ tile tɛ ye ni kalo bɔra kira ka bɔ kalo tɛ ye adamaden bɛɛ ka bɔ k'i jɔ a kelen k'i jɔ i bɛ bɛɛ fara de ye ale de jamakisɛ kelen pe ye adamadenw cɛla sallallahu alaihi wa sallam ala ka kanu sabati an dusukun na ala kira bɔra sallallahu alaihi wa sallam n'ale bɔra mɔgɔ wɛrɛ tɛ bɔ ɲinɛ ko bɔra de ɲinɛ ye n'a bɔra nabiɲuman tɔw ka bɔ o t'i ye n'a bɔra kira tɔw ka bɔ o t'i ye kuma tɛ an bakun balaw ma ala kira bɔra ka na musow sigilen to musow bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye ko n bɛna n ka pewu yira sisan ne bɛna n yira affiche sisan ni ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam n bɛna yira bɛɛ la sa kira bɛ ne de fɛ n bɛ dafara jama dafara a bɛ ne de fɛ koyi kelen bolila muso min tun b'o don n'a ala kira b'a wele ko Humayrati sallallahu alaihi wa sallam muso min bɛ n'a ala kira bolo e yɛrɛ tɔgɔma muso min foto bɔra ala yɛrɛ ye muso min kanu ni ala kira ye o ye muso kelen de ye an ba Aisha ka furu siri fɔlɔ ka sɔrɔ a ma se furudenw ma ala yɛrɛ kɛra furu min den fa ye an ba Aisha ka furu don ka se nabɔ ka don pepu ka a yɛrɛ bila ye o Aisha sigilen bɛ ale bolo k'ale de don an ba Hafsa sigilen bɛ ale bolo k'ale don Mariam Kiptiya bolo k'ale don muso kelen kelen bɛɛ bolo k'ale de don kanu bolo nɛgɛ u y'a bugɔ u y'a yira ɲɔgɔn na u y'a ye kira bɛ bɛɛ de fɛ cɛw ka kiti kɛ bɛɛ y'i ta bila i kɔ e bolo ko muso sanyina musow ma sanyi dɛ sinaya bɛ yen kabi kunu mɛ kunu cɛw de y'a dilan u sera u ka k'o kɛcogo la u sera u ka sentiment na u sera u ka du la u sera u musow la an ka bi cɛw ye janfa bɛ bɔ a ko la dɛ munna parce que bi cɛw ma furu ɲini k'a dɔn u ma s'u yɛrɛ ka sentiment na dɔ bɛ furu dɔw ma a tɛ se ka sentiment na f'i ka se ka sentiment na n'i sera ka sentiment na i bɛ ka denbaya mara bɛɛ den ka di i ye bɛɛ muso ka di i ye. karamɔgɔ yanni kuma kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ cɛ muso caman ti olu fana ka janfa barika ka bon kosɛbɛ. o de yɛrɛ janfa bɛ bɔ i m'a ye bamananw bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ don ko n'i bɛ kalabanci saraka bɔ k'i ka di cɛ muso camantigi ma muso filatigi muso oui parce que bamakɔ yan farafinna yan muso yɛrɛ de b'i bila kalamanciya la n'i ma kɛ kalamanci ye farafin muso mara ma di e ye ka muso naani kɛ ɲɔgɔn kan k'i sigi olu cɛ la bɛɛ bɛ fɛ ale sago kɛ e tɛ fɛ si ka dimi e bɛ ka mun ye e tɛ fɛ si ka dimi e tɛ fɛ ka tiɲɛ fɔ si ye e ye jɔn ye min bɛ tiɲɛ fɔ bɛɛ ka sɔrɔ mɔgɔ si ma dimi Muhamadu Rasulillah ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ mɔgɔ dimi o ni ye tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye n'a dusu bɔra n'a ye miiri a b'a dɔn e y'a nin de walahi a b'a dɔn k'e y'a nin de mais n'i ye nkalon tigɛ mɔgɔ ye a bɛ yɛlɛ n'a ye miiri a b'a dɔn e y'a jugu de donc musow sigi u fara ɲɔgɔn kan i ka tiɲɛ f'u ye i ka du boli tiɲɛ kan n'i to yen don min na musow b'a fɔ ko hɛtikɛyi cɛbakɔrɔ t'a da ka sɔrɔ i ɲɛna u bɛ k'i nɛni o y'a sɔrɔ u m'a faamu olu hakili ka surun ne u bɛ hakɛ to kuma fɔcogo la u nɛgɛ u sɔrɔ ala kɛra nin delila ka siran janfa ye siɲɛ kelen o a tɛ fɛ mɔgɔw k'ale bisigiya janfa ci ye a tɛ fɛ janfa tɔgɔ ka wele ale la a kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam don dɔ a muso dɔ la kile dɔ ko k'an ba Aisha don o y'a sɔrɔ ala kɛra bɛ itikafu la misiri kɔnɔna na kira bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam yɔrɔ n'a bɛ misiri kɔnɔ a tun b'a kunkolo labɔ finɛtiri fɛ an ba Aisha bɛ kunsigi magama ba ye peyin musiki min peintɔ bɛ alijinɛ parfum kasa m'a fɛ o dɛrɛ min bɛ bɔ a la musiki in peintɔ kunsigi min peintɔ i bolo maga alijinɛ tuluw la Muhammadun Rasulillah cɛ kelen tɔgɔ caman tanu bɛ mɔgɔ min na Muhammadu Rasulillah wale bɛ bɛnna mɔgɔ min ye Muhammadu Rasulillah mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko sans interdit t'a la dugukolo kan Muhammadu Rasulillah mɔgɔ min bɛ yen ko sans interdit t'a la kabakolo kɔnɔna na Muhammadu Rasulillah alijinɛ bɛɛ ye cɛ min ta ye Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mais a ma sɔn fiyewu mɔgɔ ka sɔmi ale la ko janfaci don tile kelen don dɔ an ba Aisha nana a donna misiri kɔnɔ ka taa ala kira fɛ ko kira ala yɛrɛ bɛ cɛ min fɛ o ɲɛnafinɛ min k'anw na sa ala yɛrɛ ko cɛ min ma don o don taa sinfin a y'o de fɔ ko abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini
ako sahaba ko ɲɛ b'a la wa don ko don su ne bɛ invité ma fɛ yen a bɛ dumuni di a bɛ ji diyan ala ma jɛ cɛnin ka kanu kɔ muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ako Aisha ko ala ma jɛ ka kanu kɔ an bɛ se ka jɛ ka kanu ka cogo di sa ala kira n nan'i lajɛ i bɛ itikafu la n bɛ nana ɲɛna lajɛ ne bɛ bɛn i la o bɛ se yɛrɛ la aw bɛ san yɛrɛ la an bɛ Aisha bɔtɔ ala kira bɔra ani jɔ misiri da la a bɛ Aisha tatɔ lajɛ sahaba dɔw ye dɔrɔn ko salamu alaikum ya rasulillah salamu alaikum ya rasulillah k'a bɛ boli parce que janfaci bolo bɛɛ y'a ɲɔgɔn janfaci de ye ala kira ko he na yan san janfa ɲɛ kana sɔn mɔgɔ k'i minɛ janfaci ye i yɛrɛ danganamaya janfa tunun na janfa ye de ko dogolen mais n'i y'a da kɛnɛ ka janfa banna e muso e mun yɛrɛ bɛ k'a kɛ i yɛrɛ i di dogotɛ ka ko e muso n tɛ fɛ i cɛ ka se ka i la ka n'i dogo dɛ i da kɛnɛmaya janfati la i jabajɛlen don yɔrɔ in jabajɛlen don cɛw o tɛ fɛ i muso ka se ka i la i da kɛnɛmaya i jabajɛlen don 31 su n'o ka di i ni muso ka bɔ i jabajɛlen don n'i y'i k'i dogo ni muso dɔ ye 31 su bɛ ka bɔ i bɛ tɛ fɛ mɔgɔ kɔ i tɔ sigi dugu la dɔw yɛrɛ ta yɛrɛ tɛ fɔ yɛrɛ mais yɛrɛ tɛ dɔn dɔw la ni ko Mali la ko ni mɔgɔ min ɲɛna muso mɔbili kɔnɔ u tɛ ka yɛlɛ cɛ ɲɛ kun bɛ mɔbili boli la o se ka tɛ k'a muso don mais ko ne ye yɛlɛ na muso min fɛ dɔrɔn ko walimuso malheureusement donc ala kɛra cɛ wele ko na yan a ko a lajɛ ka ɲɛ dɛ ne muso tɛ layɛ mɔgɔw fɛ n'a kun birilen don a kunkolo bunbunen don ko Aisha don dɛ e bɛ ka a ko ala kɛra mɔgɔ bɛ siga i la ko ni bɛ adamaden nɛgɛ nin i ka taa fɔ n yɛrɛ ye ala kɛra ni muso dɔ jɔlen maa dɔn muso sugu min don i y'a dɔn sa dɛ i y'a dɔn wa ko awɔ ko taa sallallahu alaihi wasallam an bɛ mun fɔ an ka cɛw ye kɔrɔ ye ko Mamadu yɛrɛ tun bɛ siran hali wali mɔgɔ kana bisiki ka jafati ye Muhamadu rasulullah Seydina Yusufu siran'o de ɲɛ a ko n tɛ fɛ ka kɛ jafati ye a ko muso ma n tɛ fɛ k'i lamaloya dɛ mun y'a dan o yɛrɛ k'a bɔ mun y'a danna a k'a bɔ n na diɲɛ k'a ye a kana bila n tɔgɔ la a kana bila n jamu na ko n ye jafatiya kɛ ka tɛmɛ n bɛ fɛ ka dɔn de ko n tɛ jafati ye sinon mɔgɔ wɛrɛ ɲini muso ninnu fɛ tuguni masanu ɲini anw ma foyi ɲini dugukolo kan fo laadiliya anw kiraw de ye alayhimu salatu wassalam ne ba ni kisi b'i bolo cogo cogo i bɛ na n'a ye an labɛn n'a kama de. ayiwa karamɔgɔ ni kuma laban minnu b'i bolo i bɛ se k'olu fɔ pour que an bɛ jɛmukan kuncɛ. kuma laban minnu bɛ ne bolo ladilikan ladilikanw na sanni an ka so ninnu ma an bɛ dugawu de kɛ ninnu ye sarati jariya de ye ni kameramani kelen-kelen minnu jɔlen filɛ yan kuran minnu mɛnɛnen filɛ yan ja minnu bɛ ka bɔ ni wajulikan bɛ ka se yɔrɔ o yɔrɔ walahi ni kameramani ninnu ni baraji ye u b'u si bɛɛ k'a la u b'u si bɛɛ k'a la kamera b'a la bolo kabakolo min b'an kunna journée fɛ ne su kɔrɔ u b'o meleke ka t'o jɔ a bɛ komi bandi kiyama o don o fereketi bɛ bɔ k'a walanga i n'a fɔ dɛbɛ a bɛ tɔ jɔ komi dɛbɛ kiyama bɛ walanga diɲɛ bɛɛ b'a ye écran anw ko diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'i ka walew la sufɛ sufɛ min bɛ fɛnsɛn an kunna kabakolo la ni dugu jɛra o fana bɛ kuru komi dɛbɛ ka taa jɔ ne kiyama sera n'i ye min kɛ sufɛ mɔgɔ fɛn tɛ jɔ kabakolo ni adamaden cɛ a walanga diɲɛ bɛɛ b'a ye i jɔlen bɛ i bɛ nin yɔrɔ in na i bɛ k'a kɛ k'a zoomé bɛɛ b'a ye o bɛ cogo min na ninnu ye ladigiw de ye o kameramani ninnu bɛ fu de parce que min ja de bɛ taa ni bɛ taa mɔgɔ mɔgɔ b'a aimé e bɛ baraji dɔ sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ b'a partagé i bɛ baraji dɔ sɔrɔ walahi ni fɛn bɛ aimé a ye nin aimé ni fɛn bɛ partagé a y'a partagé n'i ka téléphone tɛ kiiri e ka téléphone tɛ kuma fiyewu i b'i ka wari min don forfait la n'i ye nin partagé i ka forfait tɛ i jeni lahara dɛ i ka wari tɛ jeni lahara dɛ ninnu de kan ka partagé ninnu de partagé fɛnw ye ka janfa bɔ furu kɔnɔna na ka na clarté furu kɔnɔna na ka na danganamaya furu kɔnɔna na cɛ min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko e muso ye waritigi ye i bɛ den ka wari suɲɛ e tɔgɔ janfa ci muso min bɛ yen nɔ ko cɛ bɛ nasɔngɔ d'i ma e bɛ dɔɔnin bɔ a la a t'a kalama i tɔgɔ janfa ci e bɛ cɛ ka malo feere k'i bɛ sarakati b'o la k'a di giribu ma e tɔgɔ janfa ci kɔngɔ bɛ ba la so sanni ka fɛn ta k'a di i ba ma hali ni kɔngɔ b'a la i sadi cɛ la a ka sɔn a kana sɔn n'i y'a bila ka taa so cɛ t'a kalama e tɔgɔ janfa ci e fɛ wari dɔ ɲini i fɛ e y'a ta i cɛ ka wari la k'a di i fa ma e tɔgɔ janfa ci fɛn kelen min bɛnnen don muso la a yɛrɛ ka balo a cɛ ka so kɔnɔ o ye wajibi cɛ ka ne cɛ m'a kɛ muso k'a suɲɛ k'a kɛ o bɛnnen don n'o tɛ i magara ka fɛn fɛn na i tɔgɔ janfa ci an bɛ welewelema dabila karamɔgɔw ye a ye na nin teleso in na sabula nin teleso tɔw man kan nin image ninnu bɛ taa de yɛlɛ abad maa la nihaya bancogo t'a la
ما يجي تجو مغفر فاقا أكا كرمو إنفيتي وكنا واني جانون تا دون بي والله دي جانون مفنوكي والله را جانون كما ده ala kan ta kala hele mina rabbi kuma laba mambulo kofe odi ya ma yire bramso fu mama Aisha ayan wili jugu chamana kana igara nyefe amano onwo am se ga fokuma dola peut-être sini machine ngena ma abijani suna mirom rabbi atanda ombulo mum tama ombulo bi odi baray wallahi ni baraka yakan ni kila doni ka baray on tena si jogo le si jogo le taw mini si tu es dans mini mais ni ibrom so yimini ke faire ya ka jogo di am brom so fu anga nalila ne si jogo konnana na le sabute jurube sansoro mu te sansoro juru ko mo do boli ekran ko on to boli ekran ko de am ala di dili shi machine ma ekran ko boli onko ami do ki be baramina ila bla koroyi ikana bla dese alaka konun wala ku yakbaya ni baranyon wala ka menyon mulu alaka dana sabati awde nyonche sabla janfa obi alaka janfa obi alaka baranyon sabata nyonche barada amne dana ndana abu dodi kala ka otu nyonyi mi dodi ke yara bi malaka sijo internetu mi dodi ke yara bi malaka musaka noya mi dodi ke partage kala ka chaya mi dodi ke yara bi ma emi abu ni ka wa chaya emi kala wa chaya mu ni ala falaka ko mala salli ala محمد سلام الحمد لله DMS TV la jabago malika no malika ka hakli la family chama sorola anga bi jamukana no doni bo ka kene ale tampi te dowere janfa furu konnala fogata se mu che ka janfa kata se muso ka janfa amba ni ambala ka ofe kere ni ala sabula olu de furu sinsina anga ko jeya ni eko iche ma ibitaka ni yoraina ito no ki pangi yera soro yoro bari janfa ke muso fana ka che fana ka muso makarsa meta ni yoro ina ito yoro la kasra wore bo ali ni c'est vrai te permission ni nati ki feme alabo akalama o fana be ako je ya doni ali ni ma janfa ke sa muso be sigaila ni sigana na bisigi be na ni bisigi na ko gacha donc amba di ala fe ala ka family to ni mandi ani ala je bako bela je no sharia la banga karamo ko fo ko se karamo ga kuma banare igang sharia la igang mo sharia la mjuni bi sara chete sara de yore fo wali chete sara mo mwensi ya fo kansa meta ni yoro mo ni meta ro chamana karamo abe sara chebe sara ko kamo ere sile mo sharia so sara na kuma ala kan be sababa ala gra warmala salli ala muhammad rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhabika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin DMS TV la jaba wa hamba fo aka ambe sigwere ni ala sona ma ni bala ni trawre ko la sabu ko ulu feno centre Ousmane Bona Fan no yoyi kalawre mini qur'ana be kala kono qur'ana be dursiya kono dem sanu be education dafale sora konnala o directeur de do ni wakatina amba fo ko sebe ka la jaba ko fana fo ko sebe amba cameraman fo ka nyama ya blo mo bela jeni fo amba fo aka ambe doni ba ka kene sigwere ka ni Allah taala ma joya jona wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين